Inshallah, ɔ, an ka nafoloko baara dɔ bɛ yen an bɛ fɛ, ni Ala sɔnna, an bɛ fɛ ka maa 7 ta a la. Ɔ, ale a nafa ka bon, a bɛ hɛrɛ min se maa ma, a hɛrɛ dan sagolen don. Ɔ, mɛ n'ale bɛ kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye, i bolo misiri de bɛ ta. Ɔ, n'i bolo misiri tara, i ka baaki bɛ labɛn, mɛ a tɛ kɛ baaki ye sɛbɛnni bɛ kɛ min kan, a tɛ kɛ baaki ye baaki min ni fɛn bɛ don a kɔnɔ. A bɛ kɛ warijɛ baaki kolimani ye dɔrɔn min bɛ se ka don i kinin tɛgɛ la. O tuma ni o labɛnna, ɔ, o tuma a musaka bɛ f'i ye. Ɔ, n'i bɛ se a musaka kɔrɔ, an bɛ baara in labɛn. N'an y'a labɛn, an bɛ cogoya kɛ a k'i sɔrɔ. I kan ka baara in kɛ, sɛmɛni kelen baara don. Ɔ, mɛ a m'a fɔ a sɛmɛni kelen kɔnɔ e bɛ diɲɛ bɛɛ kɛ wari nɔ, mɛ n'i ye baara in kɛ k'a dafa sɛmɛni kelen, ɔ, ni sɛmɛni kelen in banna, o tuma o kɔfɛ i b'i tulo mada. Ɔ, tulo mada tɛ dɔwɛrɛ ye, o kɔfɛ i bɛna garisigɛ o garisigɛ ye ka bɔ Ala yɔrɔ, i n'a dɔn k'a fɔ baara in de y'a s'i ma. Ɔ, an bɛna maa 7 ta la ka kɛ ni ko ni a kɛcogoya ye. Ka d'a kan kuma dɔ la, an bɛ fayida di cogo o cogo, ɔ, f'an ka to ka fara ka nin yɔrɔ ninnu di walasa mɔgɔw ka se ka nafa sɔrɔ. A ye vidéo liker, a y'a commenter, a y'a partager et puis a ye abonné an na page la, a ye abonné an na page la Chama.